Jamana an bɛ aw fo ka koɲuman dɔn ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'a lajɛ walasa ka kunnafoniya k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan bi kibaruw kumabaw la i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔ mɔgɔ caman bɔra sanbilala ka taa u yɛrɛ sɔrɔ bereta u bolila jatigɛwalekɛlaw ka juguya kow ɲɛ ne fana i b'a ye k'a fɔ ko sukaro dilanyɔrɔ minnu bɛ segu mara la masina jatigɛwalekɛlaw fana ye tiɲɛni lase olu ma o yɔrɔ bɛna fara olu kan ni ko fɔ garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw fɛnɛ kan jamanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan an y'a fɔ ten zanbilala dugu kɔni wulila dɔgɔkun in kɔnɔ mɔgɔ caman taara u yɛrɛ sɔrɔ bereta dɔw yɛrɛ fana taara saro i b'a ye k'a fɔ nin kɔni ye gɛlɛyaba ye min jatigɛwalekɛlaw y'a ta ka lase dugumɔgɔ ninnu ma an sera ka nin seereya minnu sɔrɔ an k'olu lamɛn nɛgɛjuru sira fɛ an kɔni fɛ bi gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ lakanamariya ye bɔlen kɔ ye boloko fana banna kun o fila de b'an hamina bi a fɔlɔfɔlɔ kɔni ye lakanamariya ye adamaden ka diɲɛnatigɛ fɔlɔfɔlɔ ye mouvement de n'i tɛ fa o bolo ka donc a ma nɔgɔn furako fana ka gɛlɛn fɛ kosɛbɛ furako ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de an ka fura kɛ an bɔ masini la a tɛ sɔrɔ sisan donc i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i fura ɲɛnama a si tɛ sira sɔrɔ ten o ye sabanan ye n'u kɔni sera kɛ labɛn kɔnɔ kɔni ka da fɛn min y'o se darita o kɛra mɔgɔ jugu ninnu kɛwale de ye u taa bagan man ka dugu la dɔrɔn k'an gɔn ka wuli tiɲɛni fana kɛra yɛrɛ de parce que mɔgɔ tan ni wɔɔrɔ de tora la parce que depuis y'a essayé k'an m'u kunbɛn an y'a sɔrɔ an tɛ se donc an fana bɔra sɔrɔ wuli bɛna darita o gɛlɛya yɛrɛ de y'an se yan ɲinan san fila an tɛ sɛnɛ kɛ an bɛ kan ka bɔ n'an yɛrɛ ka fɛɛrɛ de a bɛ fɔ dugu naani kɛmɛ ɲɔgɔn ma darita sisan a si ma sɛnɛ kɛ nin gɛlɛya kelen de y'a bɛɛ gɔn ka se darita yan an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ la lakana an mago de b'o la o filanan o ye dɛmɛ baloko n'an sera k'o mɔgɔ kɔni sɔrɔ a bɛ don an jigi kɔrɔ kɔni gɛlɛn dɛ an y'a bɛɛ lajɛlen fɔ fo kɔni tɛ k'an mɛn min fɔ depuis an donna nin gɛlɛya in kɔnɔ ɲinan y'a tilema saba ye maa si kana nin dɛmɛ fɔlɔ ni yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi comme yɛrɛ bɛnna sanfɛ kuma yɛrɛ nege tɛnɛ bi mɛn ko n ka kuma de donc mɔgɔw kɔni bɔra taara mɔgɔw tilana dɔw taara bereta dɔw taara kungojan o kɔni kɛra ka bɛn ni samedi wula ye ka don sufɛla kɔni na mɔgɔw taara ala yɛrɛ dɔw yɛrɛ 22 heures yɛrɛ dɔw sɔrɔ dugu kɔnɔ mais ala kɔni y'a kɛ basi m'olu sɔrɔ olu kɔni bɔra dugu ma tɛ se ka fɔ tuguni quoi u ye dugu bɛɛ jeni surasiw b'anw fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la surasiw ninnu bɛ baara la mais yɔrɔ ka bon surasiw de ma trop ala k'an ka jɛ fɔ yɔrɔ ka bon dɛ bala président n'a fɔra jamana an bɛ jamana don anw de ko an bɛ asimi fɔ fo saya an b'a fɔ mais n'a fɔra ɲɔgɔn tɔɔrɔ sugu b'anw sɔrɔ u b'a fɔ ko avion bɛ yen fɛn bɛɛ anw ye yɔrɔ caman wele dɛ caman bɛ yen an ye masina wele ça fait yɔrɔ caman bɛ an y'o wele mais o y'a sɔrɔ tɔɔrɔ ye an sigiɲɔgɔn dɔw sɔrɔ ko surasiw taara yen donc surasiw ka dɔgɔ surasiw min ta y'an fɛ dɔrɔn u bɛ segin yan fɛ surasiw min ta y'an fɛ dɔrɔn mɔgɔ ninnu minnu yan fɛ a pas donc u ka surasiw cɛ an ka yɔrɔ la ka lakana sabati kosɛbɛ fɛn bɛ se ka an nimisiw ka kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ tiɲɛni kɔni da yɛrɛ tɛ se ka fɔ la mɔgɔ min yɛrɛ sara la mɔgɔ si tɛ se ka hakɛ fɔ e yɛrɛ bɛ se ka min fɔ dɔrɔn i b'o fɔ bon ko ninnu yɛrɛ bɛɛ fɛsɛfɛsɛ min b'a fɔlɔ parce que mɔgɔw yɛrɛ sugun kɔnɔna bɛɛ bɔlen don mɔgɔ si tɛ yen fɔlɔ donc an kɔni bɛ ka min tɛri kɔnɔ n'olu nana fɛn min bɛ yen an bɛ se k'o dɔn donc an bɛ taa ka da an ka mɔgɔ ninnu ta a ka d'an ye a bɛ dɔ fara surasiw kan yɔrɔ in na fɛn min bɛ se ka to an ka lakana a bɛ se ka sabati cogo min o y'an ka laɲini belebele ye o kɔfɛ an kɔni an bɛ ala deli kɛ kira deli asimi an kɔni bɛ kuma fɛ an bɛ kuma fɛ su an bɛ kuma fɛ tile an ka hakɛ de b'a fɛ parce que ale de ye jamana ɲɛmaa ye wa jamana in kungo a bɛɛ de b'ale bolo donc k'a jija cogo bɛɛ kan a ka kɔfilɛ masina mara i n'a fɔ masina ba kɔfɛ a ka kɔfilɛ u la kosɛbɛ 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 n'o tɛ a kɛra tɔɔrɔ dan ye dugu tɛ bi na masina ba kɔfɛ ko min tɛ accord kɔnɔ ko o de bɛ sɛnɛna ou bien e de bɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ o dugu tɛ yen n'i tɛ accord kɔnɔ kɔnɔ dɔrɔn i tɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ si an bɛ mɛn fɔlɔ o ye an ka dugu dɔ wuli n'o ye Joso ye u y'o wuli ka Damijɛ wuli Wani wulila o bɛɛ kɛra nin terroriste kelen ninnu fɛ sisan a dɛsɛra jamana fana fana wulila Wani n bɛra mɔgɔw kumana mɔgɔw ye fɛn bɛɛ fɔ mais ni bolo hali bi u kan k'u jija de fɛn bɛ se ka to ni ɲɔgɔn kana kɛ ka caya n'o kɛra o de b'an sɔn u ye sinon ni bɛɛ farala ninnu kan wadɔ cɛnni ka fanga bɛ bonya kojugu mais kɛrɛnkɛrɛn an bɛ ala fo nin kɔni y'anw sɔrɔ anw bɛ ala fo an bɛ ala barikada sigi ala ko ko ni tɔɔrɔ ye sɔrɔ i k'a fo ni i ye hɛrɛ sɔrɔ i k'a fo ko in kɔni kɛra tan ne yɛrɛ bɛ se ka dugu min yɛrɛ fɔ min yɛrɛ bɛ lahalaya kɔnɔ ko o tɔ a bɛ se dugu 40 ma minnu wulila kana fara ɲɔgɔn kan Berta ni Charo a bɛ se dugu 40 ma ne yɛrɛ bɛ se ka min fɔ ni ko n bɛ o dugu bɛɛ taa tɔgɔma bɛ an tɛ tila sinon n'o tɛ n b'a dugu bɛɛ dɔn bɛɛ bɛ nin lahalaya kelen de kɔnɔ ye balo tɛ yen fɛn bɛɛ kɛ gɛlɛya dan don foyi tɛ bɔ yɔrɔ si de se yen gɛlɛya dan don an b'a ɲini fɛ yɛrɛ de k'u lajɛ u k'u kɔfila na quoi n'o tɛ anw da kɛra maliyɛn yɛrɛ n t'a si dɔn walahi n'u tiɲɛna wulafɛnw tiɲɛna an yɛrɛ t'a dɔn bi kɔnɔ an bɛ min kɛ yɛrɛ anw bɛ ala ka bila la ani jariw ka bila la tɛ dɛmɛ si tɛ anw kɔni bolo yan dɛmɛ foyi t'an bolo se yɛrɛ t'an ɲɛ daba banna fɛn minnu b'an bolo a bɛɛ banna ɲɔ minnu bɛ an ko b'an bolo an ka du kɔnɔw na u y'a bɛɛ jeni ka ban tasuma ça bɛ fiyɛ sobiri kan
tu a sokonna ke tasma blala ke dor be bo soko mo fewso ba kono sene ka sengo na wunya nyene ka fena akle meso an la nyene ta foye na bi sege de ba mi so anyere ko kan de me baloko rabbi sabu baloko ka gela anyena ina me ko re miri ko wala aka solo e kono bara yare de fambe o fa fambe bolo bi ba o e hagle fiyo doy na no o e kono bara fa fambe bolo e bi mu ga sisa e bi mu miri e kono ba sa yare balo ke an nana dugumi na an jiri kembe o dugula mo ko ye wure ka an tabbi Binet clé, amoureux bolo. Ande ka fo sore bo uyanye. Sani mu bolo una ane bo kango walo anu anjera. Parce que ambe badengelo le chimikilo ne. Anda du kele nga fo ta anu anje bale ya le chimiya. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko sukala sukaro dilanyɔrɔ minnu bɛ Masina Dugabugu Mbɛwani ani fo ka taa se Siribala ma jatigɛwalekɛlaw bɛ na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kan ni ka tiɲɛni don u kunna dɔgɔkun in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a kɛra gɛlɛyaba ye sabula ninnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dugumɔgɔ ninnu ka magoɲɛfɛnw sɔrɔli la sɔrɔko sira kan an ye sira min sɔrɔ a ko kan an k'o lamɛn nɛgɛjuru siraw fɛ. Anw fɛ Siribala ka na Mbɛwani tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛni kɛra ma murutilenw kɔni nana sura ka na izini na o nana ka na tasuma don an ka baarakɛ mɔbiliw la u ye voituriw jeni Siribala mɔbili minnu bɛ kala transport ka na n'a ye izini na u ye 26 jeni yen nɔ ni sukala ta yɛrɛ kɔni o da yɛrɛ tɛ se ka bɔ o da tɛ se ka fɔ mɔgɔ ye voituri min jenina a bɛ 7 bɔ kala donni mɔbili min jenina o ka ca 20 ni kɔ ye ani kalatigɛ mansin banki dɔ bɛ yen o banki u y'o dakari k'o jeni ani labo garidi minnu bɛ banki garidi olu bɛ si so min kɔnɔ c'est-à-dire sécurité bi kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ka magara bɛɛ la ka taa ni chinois ka moto dɔw ye ani baarakɛla dɔw bɛ si i n'a fɔ gardien sécurité minnu bɛ yen olu ka moto dɔw jeni ka taa ni dɔw ye tiɲɛni kɔni kɛra a daba tɛmɛna kɛra tiɲɛni yɛrɛ kɛra a y'an bɛɛ siran na izini ko ɲɛ anw yɛrɛ kɔni an jɔrɔ bɛ sa n'a sɔrɔ nin tɛ izini ko yɛrɛ jɔlen Siribala ni Mbɛwani kɔni a izini ko kɔni bolofɛ ko kuma banna an kɔni kamana ganna fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se ka foyi fɔ. Kɔfɛ ka da nin lakanabaliya ninnu kan marabolo caman olu ye couvre-feu n'o ye waati gɛlɛn sariya dɔ ye k'o sigi sen kan walasa min b'a to mɔgɔw ka taa ni ka segin su kɔnɔna na u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na lakana sabatibagaw ka se ka dɛmɛ u ka baara la o siratigɛ la n'i ye sirakan taamalaw jateminɛ a bɛ se ka gɛlɛya lase olu ma nka nɔgɔyaw fana b'a ko la i n'a fɔ u ka lafasatɔn min bɛ wele ko syndicat national de transport du Mali ɲɛmɔgɔba Brahima Kulubali y'a ɲɛfɔ an ye cogo min na ni kumakanw na. D'accord, sɔnni an ka ɲininkali jaabi n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ani ka tila ka foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma mun cɛsirilen don jamana sécurité ko kan baara la vraiment avantage kɔlɔlɔ ni ɲɛtaga mun bɛ ni transport b'a sɔrɔ couvre-feu la an ko an b'a fɛngɛ kɛ an b'a fɔ an bɛ nafa min sɔrɔ a la o nafa de ka bon fo k'a dama tɛmɛ nafa fɔlɔ parce que ko ye fɛn min ye n'i ko ko transport i ko d'abord mɔgɔw ka bololaminɛw u ka kalifa i la wali mɔgɔw yɛrɛ ka u yɛrɛ kalifa i la u ka sanga kɔnɔna na k'a fɔ i ka don u jigi kɔrɔ k'u ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka n'u bila yɔrɔ dɔ la en toute sécurité hɛrɛ ani baden kɔnɔna na donc ne dun ye couvre-feu ninnu ka objectif ye couvre-feu in fana kɛ kun ye ka mɔgɔw lakana hɛrɛ ani baden kɔnɔna na ani bololaminɛw donc deni manière an bɛ se k'a fɔ couvre-feu hakilina min bɛ a la ani transport a hakilina bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ kun ye pour que ka se ka lakanani kɛ hɛrɛ ani baden na donc a b'an dɛmɛ an ka baara la donc ka kɛɲɛ ni o ye n'a nana ye baara foyi tɛ yen ni ko fɛn fɛn bɛnkɛ kɔlɔlɔ b'a la a kɔlɔlɔ bɛ se ka taa kɛ fɛn jumɛn ye o de ye ni i bɔra peut-être i segin donguma t'i la o diyagoya don ni couvre-feu wagatiw taamaw bɛ jɔ i kan ka se yɔrɔ dɔ la i tɛna se ka se i bɛ obligé ka jɔ ka si yɔrɔ dɔ la k'a to i man ka si ye donc a bɛ temps de parcours janya donc o siŋɔn o prolongement o bɛ se ka k'a kɔlɔlɔ ye n'i bɔra peut-être i tɛ don joona taa ka segin a bɛ o kuntala janya mais o n'a ta o ta n'i y'a lajɛ o kuntala janya wala o fɛngɛ a bɛɛ kɛ kun ye pour que mɔgɔw ka se ka bɔ hɛrɛ la ka se ka bɔ i bɔyɔrɔ la hɛrɛ la ka se i seyɔrɔ la hɛrɛ la donc n'i y'a nafanw lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a nafanw o de ka bon n'a kɔlɔlɔ ye transport kan an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi ka dugawu kɛ ala ka gɛlɛya min b'an kan ala ka wuli ka bɔ yen donc mɔgɔ fɛn fɛn fana n'o o ni tora gɛlɛya in kɔnɔna na insécurité ko in kɔnɔna na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ma ka dugawu kɛ ala ka dayɔrɔ ɲuman d'u ma k'an ka sɔrɔsilakaw fo ka aw kunnafonidilaw fo hakɛto bɛ nin kan salala muhamadu. O kɔfɛ mɔbiliba bolilaw y'a jira k'a fɔ ko
waati gɛlɛn sariya ninnu tɛ gɛlɛya foyi lase olu ma ka baara kɔnɔ sabula ko a bɛ lawaleya waati min na o b'a sɔrɔ olu ka mobilibaw jɔlen don ale jalo ye mobiliba bolila ye an k'ale ka seerew lamɛn kumakanw na. Bon u ye heure mun di nin couvre-feu ye 21h ou 22h ninnu o b'a sɔrɔ mobiliba caman bɛ yen minnu jɔlen don 21h 22h b'a sɔrɔ mobiliba caman jɔ la ni capitale kɔnɔna tɛ parce que capitale kɔnɔ de mobiliba bɛ wuli 22h pour que ka bɔ yanni ka dugu jɛ u bɛ se ka bɔ ambulance ni fɛn invité cogo min na mais région kɔnɔnaw la 22h 21h b'a sɔrɔ mobiliba caman jɔla a jɔyɔrɔ la ka se ni 6h du matin sɔrɔ k'o wuli mobiliba bɛ bɔ duguba kɔnɔ de Bamako dɔrɔn de 22h mobiliba bɛ wuli ou 23h mais région ninnu heure kun tɛ région na fɔ n'a kɛra couvre-feu ye bon région fɛnɛ couvre-feu ye heure mun ye 21h 22h o b'a sɔrɔ mobiliba caman jɔ la ka si ni 6h du matin sera mobili bɛ wuli donc an ti gɛlɛya sɔrɔ couvre-feu ko in na ten voilà an ti gɛlɛya sɔrɔ a la kosɛbɛ. Bon laɲini min kɔni b'an bolo o ye sirako de ye toujours k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u hakili to jamana sirabako la parce que port t'an bolo port min b'an bolo o ye mobiliba ninnu de ye an bɛ don ka bɔ minnu kɛ pour que an ka don ka bɔ nɔgɔya souvent fɔlɔ i tun bɛ Kayi Bamakɔ kɛ i bɛ bɔ Bamakɔ yan Fayidira fɛ i bɛ taa si Kayi donc sisan Kayi Bamakɔ kɛra tile 2 tile 3 yɛrɛ dɔw bolo voilà k'a ka sira cogo y'o ye u ka sirako ninnu jateminɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ sira si tɛ sɔn u ka siraw dilan Ala ka jamana in kolo suma. A bɛ waati jan bɔ i b'a ye k'a fɔ ko politiki tɔnw minnu cira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu y'a ko lase sariya ma sariya fana b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Bamakɔ commune 1 na a kiiri kɛɲɛ dɔw sigira n'o ye débat contradictoire ye bɛɛ lajɛlen y'i ka fɛta fɔ n'o ye politiki tɔnw ka lafasatɔnw ani fo ka taa se jamana ka lasigiden n'o ye coordination de l'État ye i b'a ye an ka jateminɛw la a yira k'a fɔ ko kiiri jaabiw kan ka bɔ nin kalo 25 nata in na Maître Mamadu Kamara ye politiki tɔn kɔrɔ ninnu ka lafasatɔn mɔgɔ dɔ ye n'o ye avocat ye an ka kumakanw lamɛn ni jaw la. Anw ye kuma ta fɔlɔ komi anw de ye demande kɛ tribunal fɛ k'a yira sariya se minnu bɛ yen nɔ min b'a an yamaruya ka tribunal civil saisi comme commune 1 na o sariya fɔlɔfɔlɔw la o y'an ka constitution ba yɛrɛ n'o ye sariya ba de Mali la o sariya de b'a yira o ka article 153 ko maa o maa n'i bɛ kiiri la ni i ka kiiri kɔnɔna la a fɔra ko ka loi dɔ de appliquer i la ko sariya dɔ kan ka appliquer ko ni i ka jate la o loi nin bɛ constitution sɔsɔ k'i bɛ se k'a fɔ juge ye a ka affaire nin bɛɛ renvoyer ka taa cour suprême la cour suprême fana bɛ a bila ka taa cour constitutionnelle la pour que constitutionnel ka a décider fɔlɔ est-ce que loi min n'a fɔra ko a bɛna tɛmɛ e kan o loi in est-ce que a bɛ constitution sɔsɔ ou bien a t'a constitution sɔsɔ o de kɔfɛ ni cour constitutionnelle ye décision min ta dossier bɛ se ka sigi éventuellement a tribunal kelen na donc an y'a ɲɛfɔ k'a jira effectivement loi min n'a application don ka décret min b'a fɛ ka partout bɛɛ ci o loi tɛ dɔwɛrɛ ye o ye la loi qui porte abrogation des partis politiques an y'a jira o loi o ni constitution tɛ franchi parce que constitution de b'a fɔ ko multipartisme o bɛ kɛ Mali la mɔgɔw les gens ont le droit ka parti créer et partout de bɛ participer élection na fana a kɛra président de la république ye o a kɛra député ye o a kɛra maire ye o partout de bɛ participer principalement élection et cour constitutionnelle y'a jira ko o multipartisme c'est-à-dire que parti ka caya sariya tɛ se ka ta o kan min bɛ o daluya in sɔsɔ k'a fɔ ko multipartisme parce que constitution de y'a fɔ hali législateur tɛ se ka sariya ta sariya min b'a to multipartisme bɛ bali sango ka se gouvernement ma an ye olu ɲɛfɔ an ye fɛn minnu kɛra jugement minnu delila ka kɛ min b'a jira an ka cour constitutionnelle yɛrɛ bolo ko anw ka position de ye tiɲɛ ye gouvernement tɛ se ka parti dissous hali législateur tɛ se ka parti bɛɛ dissous ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ i ma constitution sɔsɔ an y'olu jira après an y'an ka demande fɔ an ka demande ye mun ye ko tribunal a ka dossier bila ka taa cour suprême la fɔlɔ o k'a bila ka taa cour constitutionnelle la mais sani cour constitutionnelle ka saisi tribunal k'a fɔ min ye liberté de réunion ye liberté d'association liberté de manifestation décret min ye partout dissous fo gouvernement y'a ta olu ka yongo fɔlɔ olu ka yongo sani cour constitutionnelle k'a ka décision ye donc an y'an ka laɲiniw ɲɛfɔ contentieux fana ye a fɛla fɔ bɛɛ kumalen kɔfɛ tribunal a décidé k'u ka jaabi di le 25 août.
Jara min tara cɛ fɔ ka bɛn kama ale walankatali ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲɛ o baaraw bɛ sen na Mande commune na Wɛzɛndugu i b'a ye k'a fɔ ko a kɛnɛ dɔw sigira yen nɔ kulu min b'a la ka mairie baaraw ɲɛnabɔ n'o ye délégation spéciale ɲɛmɔgɔ ye Usumani Kuyate ye ale ye min fɔ an k'o lajɛ nin jawula baara ninnu kan. Sɔgɔma in na an bɛ yan commune na o ye ka charte de la transition a révisé min futera CNT fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a promulgué jamanaden bɛɛ b'a kalama. Sariya ye fɛn ye fɛn min ni a fɔ ko mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko n tɛ sariya dɔn. Donc n'o o kɛra an commune de Mande a force vive n'o ye cɛw musow denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɔ an ma taa ye u kana an bara commune de Mande kɔnɔ bi fɛn min bɛ charte kɔnɔ tiɲɛ don an bɛ dɔ kalama a la mais u kana fɛsɛfɛsɛ pour que minnu tɛ radio lamɛn don bɛɛ u tɛ télé ye don bɛɛ bɛɛ ka bɔ a kalama aw yɛrɛ y'a ye sari fara cogo min na donc an bɛ cɛw fo ka muso fo ka denmisɛnw fo bɛɛ bɔra kɛnɛ kan charte kɔnɔna ye min ye Ala ka laɲɛ bɛɛ y'a tɔmɔtɔ sɔrɔ a kɔnɔ laɲini ye dɔrɔn ka baara kɛ ni charte ye ka jamanatigi dɛmɛ a ka baara la jamana ka kolo suma minnu bɛ ka jamana janfa an ka se olu la jamana juguw an ka se olu la jamana ɲɛlikɛlaw an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc an ka laɲini y'o de ye mandenkaw b'o de kɔnɔ jamanatigi an b'a gouvernement bɛɛ kɔ pour que jamana ka se ka k'an sago ye. Manden population bɛɛ fo fɔlɔ u ka nin fasodenya hakilina la parce que u y'a jateminɛ ko jamana y'an bɛɛ de ta ye u y'a dɔn fana ko nin sarti bɛ ka kɛ a kɛra commune caman na an bɛ ka télé la don o don pour que ka se ka maliyɛnw informer sarti bɛ ka mun de fɔ donc o fana ye laɲini kɛ ka se alliance Mali ɲɛtaa ma u fana ka na Mande ka na mandekaw fana informer sarti contenu la sarti a ka kɛ bɛɛ bolo bɛɛ k'a dɔn sarti a bɛ mun de fɔ sarti don jɔn de kumakan don an maliyɛnw de kumakan don donc lasigi caman kɛra ka kɔn bi yan pour que ka se k'a dɔn Mali bɛ gɛlɛya jɔn na an kan ka mun de kɛ pour que ka se ka Mali ta ɲɛfɛ Mali ka se ka basigi sɔrɔ dumuni ka fɔ ka sabati mɔgɔw ka kɛnɛya ani an ka se ka segin an ka kɔrɔlen fɔra kan bon an y'a jateminɛ fana surtout ni ko basigi n'an b'a fɔ ko sécurité o tɛ se ka sabati faut que minnu bɛ tenitigiw an ka sɔrɔsitigiw surtout an ka transition ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Asimu Goyita ye n'olu bɛ fanga la bi olu yɛrɛ bɛ cɛsiri min na pour que jamana bɛ se ka basigi parce que an b'a jateminɛ ne yɛrɛ ye commandant ye n ye san 5 kɛ Boni n b'a dɔn jamana bɛ taabolo min na jamana in a ka bon kosɛbɛ ni sécurité de sera ka basigi adamadenya bɛ se ka basigi an bɛ fɛn fɛn ɲini tagalenya fɛ n'o ye élection ɲuman ani dumuni ka fa sabati o bɛɛ de bɛ sécurité kɔnɔ parce que jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga yɛrɛ ye sécurité de b'a to fɔlɔ la libre circulation des personnes mɔgɔw ka taa u ka ciw kɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la ka taa furakɛliw kɛ ka taa lɔgɔw ɲini wula kɔnɔ o bɛ se ka sabati sécurité de kɔnɔ donc sarti an yɛrɛ ka kumakan don donc n'an ka kumakan don an kan ka autorité mun bɛ baara la bi n'o ye transition an ka ɲɛmɔgɔ an kan ka se k'olu dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ k'u dɛmɛ u mana hakilina ɲuman fɛn fɔ an k'u soutenir surtout jeunesse n'i ko sarti a bɛ jeunes de concerné parce que jeunes de jamana ye jɔbaga ye donc olu de kan ka se ka kalan kosɛbɛ k'a dɔn u ka droit ye mun ye u kan ka mun kɛ jamana ye pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ. Jamana de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la aw kana ɲinɛ ka abonné an ka page la ani ka se an ka jaw partage walasa ka se k'u sɔrɔ bila waati yɛrɛ la baara min ye jɛ ka baara ye Andre Traoré Emmanuel Jara Etienne Ɲare an b'a fɔ k'aw k'an bɛn waati wɛrɛ